أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا إخوة. ولا أسلامه أبل مكة أنا دين بانيا فينا جرى الله تعالى أمي ملكنا يا بمكو يا يرمجو يا كادو بغنينا إن شاء الله. أبل مكة أنا دين ناقا كلانينشيني نوي علي سانغاري ملكنا نالا سونا أني ولدا من كرنجر أو يبي أودي سلامي دكوي أني توروي أني نياني جاي مؤمني كاسوي ودلو بلبالي كتاب وسنة ناجر علي أمير دي أو مكلنجلي. الحمد لله ينانغا دوانغا ولدا وكونو كوم نيافو أي تومينا أمي سغاكا أي أوتشوكو كليلا أنا سلامي الديني جوغن ماي سلامي لادريي سلامي يردوني على دوني دمي دوي سلامي جوغني دمي أبانا فرقيا دوندا سلامي أبايا دوندا سلامي فيسي دوندا سلامي تريكوني دوندا سلامي سلامي يردوني على دوي نو يكلوتي ميزورا يبولو تشيو نو كلوتي بيسورا يتمرلا ودوي تشلا إيو والوي wula awun da ya fi auye ngoyi chugo te otuma awmi faga ira awla ngoyi chugo te oda yisigi chugo ni chugo na anya pro inshallah. Aslamew diku ani toro be dine kono islamé bi bolo ayet medinama islamé bi tama jijgoro asindana ma puma bela mo yere di alama ena nyani ena toro ena diku fika sa diku tiba lebolo andolo deka wa mo geleano nyanika wan zigi mo deka fanga saya la sayata la wada mo nana rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam kana baya ka kira yoro mamuru ya fiye ni duna bayala o yini hara farale ni ndugu kulenga akon ni ko mo wara te fala mamuru ci de ni jina ni o ka baraka ni ce ini ala cala ko ini je hara farala ni ndugu kulenga ko ina nyani ina toro uni la jaba dugu ko lenga foka tisa utadabla wala ma fika chembla wala amuni la duta alay ka fo ala mbi fe ala andarila ala anzona ala yikommi angoti ala yikommi amanze kala cheka fanga sa on na nyani on na toro foka ta sanga sa ni mo ma pre o nyani no toro ka shara ko ma ko wuli ka baslama la tim dina mo gotila اسلامي ودينك قال در تغني نيكو على فك با شيطان دغاني تورما خسيزن الله تعالى تو بركه ما ندغو كولينغا دوغولو تيدو كبغولو تيدو كسرو غا كيشين نما ني على فك اكو كاغا تشيدي زنما غنو سيدنا كالكي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم انزل لكو كيرا كانا سدغ سنمو انا غا سابنيمو انا بلمنيمو ani mogo minun tugula ni baara ma kele ya rabbi ala kan faro ka kan gishi na moray mi fulini bo ma sigini barka da nyishi ankara mogo ma no sharif usman madani haidara aw nye jorodo ale kara sababu aw nye islamiyya tiendo a 100% haidara ma fo ka barka da kawrin mando fidri wala kafri bunyani kishini tanga ani dawla ni dalga ni sanga ala ko dana ma ala karamogo nga dema ani karamogo yere ani mogo munun tugurala ni che ni barani ma kali ani ji an soru be ala anan kalfa ay ala mi kalfa tiki namuray ambo fu mogo munun sigi me kaname ni ngono ya ni zo ngono ya ni sigi yoro ina ya ambo fu ko barkada jamana
mugane ko bi ka na mesisa amu foko barkada wali mando mali kono ya ani mali ko fe adugo ko be ka nyino be fe nu klobe ngana u ka name mina ni islamiyya a 100% a tienka ka yira awla dine bi glade jijugoro dine bi glade ni nyani abi glade ni sagaye abi glade ni toroy atinya bada fanga nyani ni tinyani fe dron bo islamiyya la no te nyani do ala ko je mumini ka kasoy aslameo o kaso koy police ko do wa la o kaso koy gendarmerie ko do wa la je mumini ka kasoy o koro jimenye du mumini bi toro jena la ni jimenye fa min gadi yere niye ko toy ko dabla ki kle ki jogonya o yere de kasoy fa min gadi yere izan ceo muso min gadi ni muso be eno farla sokono mo wara teble ay jena ni fe bi saka kala kali kadiye kasira alanye atoy abi fo mako prison abi fo de mako kaso walma gelebi la fanda bi la ni war blale war tigite ni watai atigi teble ki denga ta o sebi on nege bi la yi mako bala hay bolo gere yere la ka jie oko abi fo mako prison o de kaso dine torojme na fara kwango beke ibo beke mogo bi nene ibo beke mogo bi jashi ibo beke mogo bi lagoshi ibo beke mogo bi jugiya galo bedeila ibo beke wanyi ni fana ki faga ode debuwe nabijma ba kemeni ba mogo nani ay kara mogo wele ta ko nyininga joni mballa herala ka sa herala ati uti kira keme saba antan saba joni mballa herala ka sa herala ay kira kelembe to dia uti wal yuti min mballa herala ka sa herala na on moru bi balo herala ka sa herala klimu jukoro o bela khulu de wal yuwe ya woni nu so tuna dugudo be billahi o la islamiyya toro de ni duna bi nyani sabu ala ko mumini ka kaso je wani mumini sara o ya ka bole kaso la pe o ya tale nema kayro la o ma ka jege nema kayro khalara ke nema kayro o tike awnye abadani nabila nuha ala ka jeba ma ala ka nemer kisi baka nuha dugumini toro minge ay sor laje ay karamo la meta nu ko tisi do wala sor boko ay wini nga ko nabila nuha bolla chudi dekula nyanina ay sanki me kono ni koke sanki me kono sambi duru kitabu do kote abeka nga wajuli ke mogo tison uba la gbeshi uba neni uba dogoya uba jashi me aka boli kuye mogo hine kuye mogo tu ya bada sebe kuye na de normal ke bidwa do sege bala mala muso ibi do ni bi do sege bala ma fiye kadaka wa ibi sege fukati sa dobi boy dobi na continuité do foka die wuli anga sege tiba mumuni ka sege tiba bada jena ya fika sa ola nabila inu haye mogo wele ka dese kitabu do ko ma bishegi do ko chabinani ani muso binani nuha me nuha wele kana ala maka dese umaso nuha re furumuso umaso yela ka jarabiye wallahi degube mumuni ka jena da billahi nuha muso maso nuha ko muso mako ala koma ko bina jiya halaki ni jidoy ko ji nga abo gabugo kono otuma sirala nye iga tuko alala ni yemi vo aka jenowe anga bare ko ka kono karani balo na ibi kishi je ni vo furumuso sokono muso bora kato fatiru ko galwe ka kira dogoya ka jashi ala ka kira folo aka ci aka yenyana ode nuhay kira folo anga muhammadu sallallahu alaihi wasallam o doni made et puis abi sega wala nefe nyanye do me kira folo ka ci aka yenyana ode nuhay alayhi salam me faga mo muso yin muso faranyonga kuku labe ka dodi ka watidi
masalan uka beaka ko tarata do wala hakle wati uka beaka muso nafiku ni jahilu kanu ka so karafe muso inga bidon fajila ka to bo gabugo kono kata nuha kunun kana ko ikuye jimbo ko kware ko ndebe ubanaka muso to labene jole do ka so lamini nuha ka muso nana jita ka to bo gabugo kono jibu ka bo gabugo na kata chewele ko nuha ko kware jimbo ko kware ndende nuha ko wallahi ko ndo rabbe muso ko ali muso to wota nuha la nere de bolo jibo o galo je ti tien foire galo ndigala ala kakra aslamo ala ko jibril ma ko ji na jora jibril mi tati ji tora sa jibi bo foga na du fajila tew ka dugu fajila tew ka jamana de be halaki ka to ma bishi no de kurungla ka do kuruna kuru min do wade ko kana kuru ala ka ngada o kuru mogo munun na kono wode mogo bishegi nu ha ira wolo debe abe kan do kuru kono ataka saka do nu ha be kan ataka samaka ga do ahine be nu hana ala ko farala idende dugu be dinna ha toro be dinna wallahi saka be dinna nami do nandi dore ala ko bo mogo te davena ko hali mele gode mogo tula ala bi aw naga ka do dinna galola la aya be fo ay qur'ana wa mamudu abbe fo ya din sala wa karamo ka de ya dugu ne bi kan fo ay atieka zemeni ala abi famu anga yele nabi nuh alayhi salam alaka nyina bana amina doni kana nyefe doni fo na se nabi ibrahim alayhi salam ibrahim ga klegara chugodi abolla chugodi asara chugodi ne karamo go tisi do warla mana boni e tarugu boni zanako aw nyinga ko nabi ibrahim bolla chugodi maka aga magan sigi kara chugodi ay magan zoro chugodi magan ngatew annana magan chugodi asigire ay chugodi afmi munga maga ngo ye mungala unini maga masake kafiri meno na muruzai kanana denge a jamane do ale do ko ale alai akafara nabila ibrahim nana be o ga klela maga o jamane ku bolé comme fale ku tkele nuha musa mogobe do ibrahim mogobe aka alala kaka ala ira mogola o ya soro jebe de galo ka sabakale dugu galo be cheti ibrahim nana soro ko cheni galo de nyamina comme nona kene suguro kale nona kene na ko ga suguro bon nona kene na nabla ibrahim tara kungula bi ala wele o ya soro do ko clé ala ay clé fla nyina kabi suguma fe ka clé fla midi sera abe kunana ka clé fla lazara sera abe duguma doni ka clé fla fitri sera clé tununa ago tout clé ti ala dalu wili ko ala tsika bop madola mado abi dugu ko ti ala dalu o ya soro mogo kanaka gele ibi saka sa muga nge mogo no fe ko ni do la tiso ibi kanage mais on va bien mogo naga min dura bi jenaay mais o wati ibi sa muga nge mogo no fe ko ni ngele atiso akumola ti doro sorala ne mogo ko ima wati ko ato ngata hagli mununu na bi saka sa muga ngo horla mais non yo kay shibi ba ki to mun horla billahi ko be ba nabi ibrahim alayhi salam ayyalana ugo dolo ya alay ayo jatimina ni kile bora dro bitunu ako ni dalay do go kalo ya alay ako tiche ni kile bora kalo bitunu kote ona na fo ay ko ji alay ibrahim ko go jibi jakle ma fe ko chete uko fanye alay ibrahim ko modo bi jo ko chetu ugo tasuma alay ibrahim ko ni jibo tasuma ko tasuma bisa tasuma tsaka ke ala ya bada sababisa ko ala ya masade ya hayu ya kayyum mutamin ti sana jona ya mumunu de gubala ha ay flale ke kata kirola ay flale ke nabi mona ay flale ke waliula ay flale ke karama ko mona na yo lulaje de goni torom be awka be kunay mais on yeto lula wala nu ya entendre atiku masila parce que ande nyekun laje e be kan mi vle murge kafri briller ngotewa
vandolo koro klimu jugoro e saka fani bafala galoni namara ni javala jenya glala de yushui utui kanu flale ke katika kirawla nabi mawla ani waliwla minu nya twale ka kala me bazen digi ngote moriyo nabila ibrahima alayhi salam ay dalu jomo la uko kulu alay ibrahima ko kulu te alay ko nga ko ala bi soro kulu la waya nga ko le mane arabi soro ni tara kumula billahi ne muso chalaya muso langolo ni chaw langolo bi nyonga ebe muzoro ya isigile be wudula muso langolo bi tana ebe alay atuma ibrahima ko ala bi soro de kulu la ala bi yero be me ala yere kan le mane bi soro de ni tara kumula ni yor janam sul ay dalu jomo la ako ala de ka ala yira mo la ka ala boya yira mo la magan kafiru kuma boliso minge o tara ku bita boliso ro do chien ko labe be bora ku bitaye nabila ibrahima ko alista o ya sura fnangen do me alla mo na ira ki jamna ko nan laben to karangare ne na fafe me ayi bangata minge mo tale boliso ro chien nu ga jusoro annana do boliso kono ka jeleta ka boli be karkari ka to boli bakli ka jele glo kala ala ga kira nabi mamay abin faga dalu jo kafir la na yara ka boli glale u bara kumula kana soro ka alaw karla wera ka pumula be gogo matan ngeni bramte ko ala de banga alo la goshiya ala de banga alo neniya ko mammi songa nge ko de bramay ay ta wele kana unana nay kayinga akuma atuma ati bulu nyinga sawa bulu ka mami yu khari aka o tigi fowa ka firi ko bultikma ako wa ko aka tamashedi ko atsu ko ke upma ka abulu shantikila ku tsu ko ke ako famin tsu ka puma min tsu ka tamashedi min tsu ka lamaga obse ka ala chugodi ko bela ka ngalo du ko de akaiwa ibrahim nyini ko kori mabay ndimi nage ko ka fitini nunu garde o ko la ko o tsoko ke ibrahim ko famin tsaka bare reke atsaka puma atsaka lamaga o ala chugodi wira ye chena kamale ne ka dallu bi o dimina kwati tu o rabbe masake mo ko wele ku kana logoy dubbe dude be fana ka sangelenge buka logo franyonga ibrahima kama mais nango du wulla ne no fa shengele e no fa shengele malmake ku bini tore ka dinana e bi boli mais jamana de be wulla cheklenga ma a jole do mo boli ka logo to hal to so mero ta ala ko ubna ibrahim la tasmana tuma mi nu logo to ko bi fa vraiment jeni tasuma yara bilali logo la o bla rote shetane wele ko ay na ya wondo bi na ya do أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم على أنكشي نشيطان الدنيا تطورما ثم من نويه تسمى دو ودنا درون الشيطان يدفن كافيه تسمى من أنا لغلا بيجي لغة من كابو وغيرلا ونني على قدم مباي خليل الله على تربي ولي الله وليكبي رسول الله على قدم باي ونني ulu jona yoro jafe mogo munum fale do nina ulu yamne se flama bulu flama uba akena fo jo kala maga osmanu bana ka kele filla u ka fil tasmana ala ganna minima ala sona ka afrika logo nyini sangale ani jamana debbe o kama tasmana ka blo logala kafuru kana o islame bay mine ma bamine ko flita sumana ala nyona malmage mimi kanga kila neka nabira ibrahima ka targu bokun ka famu ka kunai ko ibi chemi no fe o de torola idara munu na ka tugu munu na olu de torola ni ma toro ite foila fuitila ay to nga jen toro ndi wi pour sin ngasi
sinin tɛ se jalala abada o kɛlen mɛlɛkɛw bolila ka na Ibrahima kulomakɛ waati dɔ ka kama ni mɛlɛkɛ min na a bɛ kulo bɔ ko Ibrahima ne de ye karisa ye o tuma n'i ko n ka tasuma faga sisan ka na murusu ta tiɲɛ n m'o kɛ sisan Ibrahima ko a ma ko la ne jigi da mɛ n ka Ala kan hasbi Allah wa ni'mal wakil ne jigi da mɛ n ka Ala kan ni Ala sɔnna kafiri kana jɛn tasuma na a bɛ sɔrɔ ne n'o de ka kan taa ni mɔgɔ tɛ ka dɛmɛ na mais bi ni masa ko a b'i kɛlɛ dinɛ na walima ni i kɔrɔ ko a b'i kɛlɛ dinɛ na ni morikɛ dɔ ko na n k'a fa a fa e ye dinɛtigi ye abada o yɔrɔ la mɛlɛkɛ yɛrɛ t'a dɔn a bɛ min kɛ bilen mɛlɛkɛ in kɔ don a ma tɛmɛ sanga fila kan mɛlɛkɛ wɛrɛ bolila ka na ko ne ye karisa ye mɛlɛkɛba naani nana cɛ ma o cogo la a ko he ne wakili sirilen don n ka Ala la ni Ala sɔnna kafiri ka n jɛni a bɛ sɔrɔ n'o de ka kan n bɛ dɛmɛ ɲini danfɛ fɛ taa ka bɔ yan mun kɛra Ala mago bɛ mumini na lahala bɛɛ la bilahi mais kana ɲinɛ Ala kɔ han i janto i ka Ala la Ala b'i lajɛ sɔɔni sera Ala ye wele bila hey tasuma kɛ nɛɛma ye Ibrahima kan ani kisi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah tuma min ni Allahu taala ye wele bila ko tasuma kɛ nɛɛma ye Ibrahima kan Ibrahima ko yan'a k'a fɔ ko ani kisi ko nɛnɛ tun bɛna ale Ibrahima kolo pɛrɛ a bɛ tasuma na bilahi ko kɛ nɛɛma ye Ibrahima kan ko yanni Ala k'a fɔ ani kisi ko nɛnɛ tun bɛna ale fa neji tasuma mɛnna k'a ban pewu Ibrahima bɔra tasuma mugu la ka na a bunumunu na ka n'i jɔ kuma wɛrɛ tɛ yen ni Ala tɛ kɔni k'ale ye kira ye o yɔrɔ la maa caman bɛ da ko la dɛ ɲɛ bɛ ko la bilahi asilamu a ye to an ka jɛni tɔɔrɔ ye a ye to an ka jɛni gɛlɛya ye pour an ka lahara sɔrɔ n'an ma tɔɔrɔ a man ɲi n'u ma ɲɛna a man ɲi n'u ma nɛnɛ a man ɲi fo k'a fɔ an ngolo tɛ yen k'an ye fatɔ ye an ye lagalatɔ ye an ye dangaden ye fo ka nin fɔ an ma k'a sɔrɔ tiɲɛ t'olu ye koyi mais an ka jɛn n'a ye pour an ka lahara sɔrɔ dayɔrɔ ɲuman o bɛ faamu wa an bɛ yɛlɛ dɔɔni an bɛ yɛlɛ ka na sanfɛ dɔɔni ka na jɔnni na Zakariya la ilaha illallah Zakariya Allahu taala ka nabi ɲuman ba kafiru y'a dɔgɔya k'a jasi tuma min na ni Mariyama lajɔla garisɛgɛ la Nabila Isa garisɛgɛ la ni Ala ka kɛfɛze ye sabu Ala ko k'ale ye kun fayakun masakɛ ye iza arada Allahu shay'an an yaqula lahu kun fayakun ni Ala ko kɛ o y'a bannen ye fusa tuma min ni Allahu taala ye yamaru di ko kɛ kɔnɔbara ye Mariyama na o ka kɛ Isa ye kafiru ko Zakariyaw de ye kɔnɔ da Mariyama la subhanallah Ala anw m'a fɔ an bɛ kan k'a ɲɛfɔ muminu ɲɛna u k'a dɔn degun min ni jɛnɛya nkalon min nari la janfa min nari la namara min nari la n balimakɛ mumininkɛ o muminatumuso n'i t'o kan i k'a dɔn a dara dɔw la ka fɔ e ɲɛ i tɛ se gosi Zakariya ko ale tɛ o bɛ fɛ k'a fɔ o la Nabila Isa o bɛ fɛ k'a fɔ o tɛ halala ye subhanallah ka galo da la ka kira la ka tila ka galo da Mariyama la o bɛ fɛ k'a fɔ ko Mariyama de ye jɛnɛya kɛ subhanallah asilamu a ye to an ka kunikuw ye sa a ma fɔlɔ e la o sabali i sabali Ala bɛ n'i sago d'i ma bilahi n'i m'i sago sɔrɔ diɲɛ na n'i sara don min i b'i sago sɔrɔ bilahi a ye to an ka lahara n'a ta ni diɲɛ ye fu don asilamɛw tuma min na ni Zakariya ko k'ale tɛ kafiru ko k'i jɔ yɛrɛ de ko k'u b'a faa k'a bɛ wajuli ba in na ko jaa jɛnɛkɛla don k'u b'a faa Zakariya bolila
Zakariya galo dara la min fɔra tiɲɛ tɛ mais mɔgɔw ko k'u b'a faga a kɛla ka boli k'a sɔrɔ a ta ye tiɲɛ ye ja tiɲɛtigi bɛ boli k'i to tiɲɛ kan o ala asilamɛw a ye to an ka miiri a bolila k'a ne kisi yɔrɔ ɲini kafuru y'a gɛn a sɛgɛnnen ɲaninen a nana se yiri la a ko yiri ka waga an ka don i kɔnɔ n sabu sɛgɛnna yiri wagale yana ka don a ɲɛ bɛ musokɔrɔba dɔ la a'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim o musokɔrɔba jɔn bɛ yɛrɛ yɛrɛ la a ko ma ko musokɔrɔbaw na ko mi don yiri wo in na ko mɔgɔ dɔw bɛ kankan gɛn n'u sera yan o tuma i k'a fɔ i tɛ lahala dɔ walima i man ye walima fɛ a silamɛw u bɛnna o kan yiri wagala ala ka nabi ɲuman donna yiri wo la tuma min ni kafuru bolila ka se a donna dɔrɔn yiri datugura da la pewu mais a ka gileki kunni bɔra yiri kɔfɛ yiri farila da la mais gileki kunni bɛ yen gileki kunni bɔra tuma min ni kafuru nana se a yɔrɔ la u y'a ɲininka ko musokɔrɔba ko a donna yiri wo la da cɛ in nana yiri wo in de la ni musokɔrɔba kumana ko ɔhɔ Zakariya b'a mankan mɛn musokɔrɔba ye kunkolo kɔmi ko ɔhɔ nka a ma fɔ a da la a ye kunkolo kɔmi o yɔrɔ la ala dimina ala mago bɛ mumini na lahala bɛɛ la o yɔrɔ bɛɛ ala ye Jibirila wele ko musokɔrɔba gosi a ye musokɔrɔba buga kunkolo la o yɔrɔ bɛɛ a halakila ka kɛ basa torogiya ye n'o ye basa cɛ ye hali sini o bɛ kan ka kunu ka taa a donna yiri la ɔhɔ o kɔni bɛ kan ka taa dɔn ɔhɔ n'an figi tamasiyɛ don mɔgɔ o mɔgɔ ka baara ye danbɛrɛba ni sanbɔrɔnci ni kɔrɔkɔrɔli ni kunkolo kɔmi ye n'an figi don o bɛ janɛma kɔnɔ a bɛɛ n'an figiya don o y'a sɔrɔ basa torogiya bɛ yen mais ala y'a halaki k'a k'o de ye k'a fara u kan k'u bɛɛ bila baara kelen na sababa ka taa wa fɔ a donna yiri wo la n'an figi don ala t'a fɛ tuma min n'o fɔra kafuru ye yiri tigɛ yiri sanfɛ yiri duguma ka yiri ta ka na yiri so ka sami to n'o ye u ka yiri silan ye ka si da yiri la ka yiri cɛci o bɛ ka na si ala ka nabi ɲuman ala ka waliyu ala ka maaba ala ka ciden o bɛ ka na yiri si sami to nana se ala ka nabi ɲuman kunkolo ma a ko ala ko kana si fo abada ne ala de mago b'a la k'i tɔɔrɔ k'i ɲɛni k'i lajaba ni ko si o man ne ala ye kanu fɔ o kɔfɛ kafuru ye samito kɛ ka cɛ ci galo kan ala ka nabi ɲuman don a ta ye cɛ u ye galo da la a bolila o m'a kisi a ye dalilu kɛ ka don yiriwo la o m'a kisi samito sela kunkolo ma ala ko kana mankan bɔ u y'a faga ten bilahi ya tiɲɛtigi bɛ faga ka to tiɲɛ kan a ye to an ka kuli tɔɔrɔ ye an ka kuli jarabi ye n'an bɔra a la o don n'an ma bɔ a la a banna o bɛ faamu ala sago a sago an bɛ yɛlɛ dɔɔnin Zakariya ta banna yan an bɛna sanfɛ Allahu Taala ka kabako jɔ nabila ye Musa min bɛ kuma ala fɛ da ani da alayhi salam Musa bangena tile min na o bɛnna ni dangatɔ dɔ ka tile o fana tɔgɔ ye Musa nka u b'a wele ko Farawuna de ko Arabi Saouditiya bɛɛ la ko ale yɛrɛ de Alaba ye ko maa wɛrɛ tɛ yen n'ale yɛrɛ de tɛ anna rabbukum bun ala ne de y'a ka Alaba ye ne tɛ ala wɛrɛ dɔw bolo ne tɛ o a kuma o kuma a b'i sigi ne kɔni tɛ ala fila kɔni dɔn ne tɛ o ye san 40 kɛ o bɛ ala yala a jamana yaadalen ku bɔlen komi olu ku tigɛlen
aga moru naga probudalaw nye tamasho ci ako alaba subhanallah ala jume bukela ala jume sugane kela ala jume dumuni duna ala jume kungulo misani to etala ko an ga alaba ako anya tamasho dowe ika ala bina chene kala kala chen otaye adonila menina nanadu adona ale vila akunle chene jamane akoko ale ale oko iga ala bina che ko anga fere do tige ko anya ye tamanche la de do bi ni kala che hande wadde nye che ama wulu flam na wulu som bulliti la tige dangwe mungara ako de che ka bina bange ga mara kono na bange na ka bini ka ala che o yoro be awulla ko kuma anga sargati ubo anga feroke anga dabalu tige anga anzeke anga ko beke wala saw karake atuma ko beke kudi bo ko minne de ala ay wuli sisa na muso no ko bara tige o garta tige dawo kana ay garru bla ko ga muso mina kana muso garta tibbe ka sodio aduna muso so ngono ko matranti aduna nan matranti jena farone da invanti abi kono fara murula ni de kara ci abi de kandige ni de kara muso ni e bolola ne de alay ni ma bolo ne de alay ni de bolola ne de alay ni de ma bolo ne de alay aw ko tudi an rabbukum buna ala warati innete e mo fa tugula gaddu be do mi ko do boko ku fa ni muso mi manana la bu mi neki boko ki fa Musa batara kula kata Musa bange ni Israel ka yirni do labe ka Musa bla karton do ko ne ka famuna fadi ka yiri do sirize comme kartoni ka Musa dina bla ko ka bla bajika mer uriji ko nye de ngal fa la munu aw kalfa be Allah kana sara fuita la amin nyani ambeti to ala billahi do be bo do be to mimi mora hallo karama fla lu ba glan billahi nimin turala ulu tawro ala jine sabati yoro nyumado anganti dawka sorry ngara Musa ala kan ala jamme mumun na cugo bela jinna na Musa e kana fo na ta Musa de frona ka ajan joro aka soro su bi joro mi Musa nana kale gardu ye yirini sirle jika kamne ka soro kamale ni ba kono din yere ni ba kono cedu unara di uka ala man ka kuma na ago anyini zoro meri uruji jika ko dedu wako de nyere che ngama badone o kale farano ko ko ni yere de ne fa ba aya fa sisa farano musono aisha tuwe no Asiya tuwe be farano bolo furula san joli uma desoro o muso nyuma mai woli muso kutubu muso ja Allahu ta'ala yodi farano ma wala sa o ka se ka Musa labalo Dieu ne fait rien pour rien ala ti fangati momi no kara o muso ngo ne che baba sabali sa ni ndey ndoy sa melegani te fangala ma ren ni ma desoro ana shingani ngande shengele ala ni te fangala ma sa la ilaha illallah Musa e derna ma be musorba indo musorba be Musa do ubu kala do uka ala bu do na franne ku vi billahi ala bolo ko jie do ne be bala ngati fu kala ko ne chende o ye demara de fitini be franne seka a derna ma abika na fifli sase franne bo mo shi do be bolote mo gola ma shife de bomoshi la de kata bo mo shi ni mine ko tufa
frone boci asigle ka sugona ke asigle masake min wa alai ora ko asiyatu ne ko ni ndedenya ko ni ne fa ba de ma faga bi atishi horo muso nyuma na kana naga ala ni ndefana masa bolo bana ma tindron sa dimitani do sa milaga ni bolo bana ma fi ate foi do anga hinna la sa ala amma denzoro ma ken ni sa ay chen naga kan naga fuka dis korba doni dodo ayi siga musa jati ne sungara fe fowla fe ate foi la abaka afle ni musa tarave abafle na tarave abafle na yibiga minge abafle ako asiyatu naya ako minga cheni fabi ko maso anya ko cheni yare de maso ko fere we cheni na oti cheto no billahi atonga fa no tabna mfafu asiyatu yikal ko ni di ate fudo farona dama musula nga adan ngila sire ay munge ay tasmuda kasanuda ka musa wele konto ma ne ade kuma ara to ko musa ndo ko ne ade ko ta ni ve flying ngelen daga na diade abi faga do musa din wa ulma din dade ni de do ma ken din de ma fa ala bi so o ka santa no e sanu ta ko bane ya sita yudo na sila alai tuma min nan na ka bi sanuta ala ko jibril ma na e sanuta jibril la ita flani chatke ora be jibril ya ta photo ay tasmata kabla da kono tasma musa ne gen na hal musa ka famati famu ko so be fe fi na ka do nyona kambe ijando la akana mo de fufu ala tafe abada ala tafe ala ka kira musa nabi ma waliyu ala ka nabi ba ala sona on ne cena halo ka kuma ngati famu fo ala e mo bla kare fe no haruna e o bituka ka kuma ngata musirike mo yi wa mun ya fo musa ma ala yu beta ke jena mo ya fo ko musa ki ka kuma timere ala ya behla ke jena ebi mo de fo mi mela yi nyina no kwa ay to ngam farati no ana ma de ka bako mo ta yere jugu yala abi mo goro di mo ta yere defula abi mo goro di mo ba yere fe do de la imagi mo bi yere imagi la ajate mine nanya groupe photo tasida mi iya soro ka ministre la ka la jodro eti folo ka machi bi folo ki yere de nyini folo atuma ni ya soro ida walo fo ba ko photo manya ka soro mo ko to benyana ko photo yere manya abaka fuyi ni nyetu gule do ba fu photo maka fuyi mene nyana halna soro ni ka mo ga nyetu guda kwa nyana yere de parce que nyana mo ko ba yere groupe photo de la nte mo ko ta yere fuyi la ala ye aruna bla musa kɛrɛfɛ ko tafsir ka ɲi n'a ye min fɔ e b'a ka kuma mɛn o tuma a ɲɛfɔ mɔgɔw ye u fila taama ɲɔgɔn fɛ fo ka ɲɛnama bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ nabila ye musa alayhi salam tuma min ni tasuma y'a nɛ jeni ayise nana n'o ye asiyatu ye a bɛ kasi la a ko ne cɛ m'a f'i ye n ko den do n k'i k'a to yen kana tɔɔrɔ i filɛ ka den jeni a y'a ta ka da kala a bɛ kan ka cucu u bɛ ɲɔgɔn dɔn ala mako be ko doni musa nana ke saka gende farona ka saka gende dodo ka musa to saka gela ala e kabako kae ayra ga saka gembere ala ko musa ko bere mi bolo sa bere inci duguma de musa e bere ci duguma bere kara sai ala ko bere mi ne sa musa o be musa girna ka bere mi akara bere ala kayne ala mo be che fariyan ni ti che tsike mumuni abada ni ti che tsike salame abada ni ti che tsike kre abada ala ko bere ci duguma ayra bolla bere akara sai sabi minga mo gola be ado ala ko amne na dutra ko ko asgara ala la chete me oro be agna kana amne akara bere ala ko musa yiche odo musa ya do bere mabulu gonsan debli
abi ko caman kɛ o la i bɛ bere mɔgɔw bolo a bɛɛ sɔrɔla Musa ka bere ko la taganango mun nana kɛ ala ko Musa ma saga kɛ yɔrɔ la ko Musa na yan min y'i ci Firawuna fɛ yen Musa nka n'i sera a fɛ yen kana pɛrɛn a kɔnɔ ka jama kunna kuma fɛ ni nɔgɔya ye nka wulibali fɔ a ye sabu Musa fa ye Firawuna ye mara la o tuma ne bɛ tiɲɛ f'i bangebaga ye mara la walima i wolofa yɛrɛ ye soit i woloba ye soit i karamɔgɔ ye soit i ɲɛmaa ye a fɔ a ye ni tiɲɛ ye nka a nɔgɔya kuma fɔcogo ye kuma cɛ Musa na yan taa Firawuna yɔrɔ Firawuna ye kafiriyara Firawuna ko a ye ala ye ala tɛ la bal min ci Firawuna ma innahu tawwab a yadara a ye mɔgɔ tunu ala ma Musa ci fiyewu ko Firawuna ko a ye ala ye ko ma diya ne ye dɛ ala ko a ye mɔgɔ tunu o de ma diya ne ye to ye ni masiba ye Musa y'o fɔ Firawuna ye o diyara a ko Asiyatu ne de y'a f'i ye n ko nin kamalen in bɛ ne fa a filɛ ka na n ka dalilu wuli ni fɛn min kɛ k'a sɔrɔ a ma wolo a filɛ ka na ko ne kafiri ka dalilu jɔna bɛɛ ɲɛna yan n'a fa bi a girinna ka da Musa kan Musa ye bere ci duguma a kɛra sa ye hadda wagale jɔna bɛnna Firawuna jɔlen ye kunmana hakɛ ma Firawuna yɛrɛ fotɛri a bɛna sada ma a tɔ ka taama ka don a kɔnɔ n'a fɔ porte Firawuna ka jama fankelen ko la ilaha illallah Musa rasulullah ala ka dɛmɛ ka bon dɛ olu farala a ka jama kan u ye mankan wuli sa dɛ mais kuma la surunya na Firawuna ni Musa ka kɛlɛ juguyara Firawuna ka mɔgɔw ye Musa ka mɔgɔw gɛn Musa ka mɔgɔw b'olu la siɲɛtigi bɛ boli n'i bɛ segin n'i taara bɛ segin u nana se ji kelen in ma n'o ye mer rouge ye Musa ba ye Musa fili ji min na Firawuna ka gardiw ye Musa ta ji min na u nana se o ji ma Musa sele ala ko Musa ko bere ci baji kan bere cilen kɛra siraba ye Musa n'a ka mɔgɔw tɛmɛna sira fɛ o y'a sɔrɔ pɔnko tɛ yen dɛ o ka jugu n'an ka pɔn ye u tɛmɛnen sira wulila ka bɔ yen Firawuna n'a ka jama sira n'u tɛ se k'u jɔ u ma don ji la jeliko mɛna senna dɛ jeliw kulela e min ye ala ba ye san 40 kɔ i bɛ ala yala han i den i ka lamɔ den o ka i dɔgɔya han ka ba tigɛ ka kɔgɔji tigɛ han ka mɛruji tigɛ a tɛmɛ ka taa u y'a makili k'a makili a y'i kɛ ji kan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin a seli ji cɛmancɛ la ala ye saya mɛlɛkɛ wele alimauti ko mɔgɔw bɛ Firawuna dangatɔ ni la nin yɔrɔ in na yan cɛmancɛ ni na kɔni asilamɛw andi bɔra yen de Firawuna su bɛ Egypte hali bi a balolen c'est-à-dire a su n'i y'a ye i b'a fɔ a sara sansan san ba yirika n'i y'a ye i b'a fɔ a sara sansan sabu a wolola fo ka taa s'a ka saya ma a ma jɛnɛya kɛ tile kelen a siɲɛ kelen ala ko n t'i toli n k'i bɛ janama kɔnɔ dɛ dangatɔ o bomosi ba bomo la fa gɛlɛngala n'a b'i da a b'a bomosi melenge komi dɛbɛ k'a da disi kan an ka moriw bɛ misiri la dangatɔ tulo bɔ la yan misiri de ka bon bosi de ka bon n'a ye bosi bila k'a tigɛ turu ka ban ko y'a bannen mais min bomosi tun bɛ bomo la fa gɛlɛngala o bɛ mini bomosi tɛ anw y'an bomosi di ka kira defan an filɛ ka foroja bɔ ka bila ka karamɔgɔ ɲuman tiɲɛtigiw defan Firawuna ka ko banna ye Musa sanna ka yɛlɛ a mɔgɔ ɲɛna ala k'an kunna ja o bɛ faamu an bɛ yɛlɛ kuma la surunya na an nana se an ka Seydil Kaliki Muhamadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallim kira wɛrɛ tɛ yen min kɔ laban kɔni dɔ wɛrɛ tɛ jigin min kɔ kɔni Aminata den Abdulayi den Abdulmutalib mɔ den Magangaw den Kureshi Hashimi o nana ka bange arabili awale tile 12 dɔmakalo
khabe samakale sama khabe isa bangale san kime duru ani biulu vlama Mamadou bangena muso mun tiga kono amba asiyatu mika muso vi sisa ubala amba maryama amba hawawu anamba shafawu nunu ne sida amina tinamine ni Mamadou we kanaki oni onga muso shubha nunu yekele Allah no tarika muso tinamine ubi ka de dun kamso dun tible jala mais ala ko la nti je shubha shiwuli kana nunu ntina mine de ne ala dara muso mununa no lu ko baw ke no le je muso baw mo lu de faranyonga amina krefe belebelo ka fara belebelo ka belebelo na Muhammad bangle akara to godi abo jahile kira toro ka kire nyami abita du kono ani umu jamilu ala nafiki ne kadi nga kafri mai nafiki mai wonne kadi me kabokudu unu taradu la wa fani sokoma jugmande dutigi din bismillah o jugmande ni en zira so madena ikuma mesgi yoyala mbal make no abdullahi kuma fatura wati jama amso jigina kuma beba kalama tuno wati fanata menena de to kadara ko Muhammadu o Muhammadu ya kunlo de chana o na ma nya fanya na yi kuma mun bo aka na daula chen tu ya kunlo de te o an ga mo do na kunlo chen na ma nya kun an ma sigila na ma nya fa anyana aka na ta da ka kuma wala kana ayra ke fatowe kuma ngum na nya fa ina siginya bunya kama o ma ka domino ni yow ka kira mungutu de asumo fe malma ke ibe kira no fe dune dine sumo mungila fui ite fuila eti fuila fu ki kala ki nyani de me Muhammadu mini bu gola de o yera bina ke no ya fadinci ni we olu de ya dogoya abarinci no mu jamil olu de ya dogoya kanani me ki damolu la barinjini mafenge falinjini mafenge korake mafenge dogoke mafenge foi make la ko meto do on islamu we idi balote ibi sati tawo janameti to fuila ay to nga kuli toro e kan toro anga jenaye je filmu de awndi acteur we seni kala nun dal zolo ni bani cebu ban toro anga kunay ko billaba antala do bitsa me wallahi ambati sa beti to jawala bada Zaria turala Musa mabwala di moy bram borala beti tola beti to atuma ni min tura o ka jeni toli amo sura jinna ni minun kenera fana lu ka jeni kenera ko barake ya barbana abu maniu arabu kalaw shamal bin jawshu uye degu min torum nakra ka don magango ye Mamadou Gueye anyare de ti faible boya itti toya a faso e faso ye gemvolo ita ni zero nga cey tetu baraka ceka a gene bora maga a digi tigale tayoron tanama ka ala ka seze kata mini toif ana taifa aya nyini taifa chorbo fe ndoye Mamadou mora maga mfaso de maga yi olu de nge na mengal fa do ala ka do njigi akoro taifa ka ko ngono o kadi dina ko la be mi yanga kre jigi tike billahi o ngono taifa chorbo ye démission labo ka fatol na la to labo ku ka kira kun so ka kira fa u ka buga bakur la atitibi ali ziri kunu u ya je abulla ja ce tigi bi buliyo ka to cheka niki shi kama u ya kira ni zedu ge u dugna u bugu ge gabakuru la gabakuru bi klaka zeri bi bloke gabakuru me kira la ala nyebula otipma gama guru e joli bo kirala ka kira ngolo so
joli bi shuru na tunnu la u b'a ɲini n'a ye dogotula u b'a ɲini ni min ye i b'a fɔ abiya a koro a kunbɛ an ka koro ka wulu koro ka kira koro ha ka kungosogo koro k'anw ka kira sanumaw koro balimakɛ i tɛ nin ser'u ma sabali mais Mamadu tunna min kɛ o bɛ kira ɲini ni joli ye ko aw ɲɛ t'a la ye wa u b'a fɔ ɲɛ t'a la o tuma k'a ye joli bɔn fo ɲini n'a ye joli bɔn n'o ye o kɔrɔ k'a taara o fɛ anw ka kira ka ɲini a juguw fɛ ko joli bɔn nɔ c'est n'o tɛ bilen dɛ joli bɔn nɔ o y'a gɛlɛyalen sa nin bɛɛ kɛra ala bɛ ala ma kuma ala tɛ kuma kira sɛgɛnna a degunna a dɛsɛra joli y'a kirinkɛra a tununnen kɔ o la a taara bɔ ka bin yiri dɔ kɔrɔ a dɛsɛlen kerecɛnkɛ dɔ de y'a sɔrɔ yen o ko arabukɛ i bɔra mini i bɛ taa mini a ko ne bɔra maka n tɔgɔ ye mamadu makankaw de ye n gɛn n'o ye n fasolamɔgɔw ye n nana tɔyifakaw ye n gɛn o tuma u ye n bɔ gabakuru la n na mɛ zigi ya yanni ala ka latigɛw cɛ kɔngɔ yɛrɛ kɛ ma ka n dɛsɛ yan o kerecɛnkɛ de y'i bolo la a ka bɔrɛ la ka raisin bɔ ka di an ka kira ma sallallahu ta'ala wa sallim kira ye dugawu kɛ kerecɛnkɛ ye kerecɛnkɛ ye ni ci aw ni kerecɛnw de ye balima ye u m'an faamu dɔrɔn olu tun bɛ kira min kɔ tiɲɛ don wa o de ye wulibali ye ni maa ma tɔgɔ la i bɛ janɛmɛ kɔnɔ o kɛra tile la mais Muhamadu nanen ka kɛ kira ye olu de ma jɛn'a ye bilen nɔgɔ y'an fɔ ɲɔgɔn kɔ yanni Isa ka jigin kira dɔ jiginna u b'o dɔn u y'o dɔn u dar'o la u sɔnn'o la yanni bibiliw ka na n'o ye Ninjila ye Tawureta tun bɛ yen Zaburaw tun bɛ yen u jɛnna n'o ye mais kuranɛ nana u ko k'o ye nkalon ye an n'u fɔra ɲɔgɔn kɔ min na o de ye nin ye n'o tɛ layidu b'u bolo les 10 commandements a bɛ Musa ka Tawureta la layidu kɔrɔ a bɛ layidu kɔrɔ la bibiliw la o bɛ kuranɛ na les 6 serments layidu 6 Mamadu y'a ka ɲɛnamaya kɛ degun ni tɔɔrɔ la o bɔ yen mais ala ye bonya k'a ye o bɛɛ ka a mago bɛ diinɛ na a ka kɛ cogo min a kɛra ten ala ka hinɛ kira la a bɔlen ka kɛ sababu Abubakari Usmani fagara cogo di kafiru taara a sogo tigɛ a ka so k'a to ka kuranɛ kala k'a joli bɔ kuranɛ kan ka taa sogo fili ɲamansunugu kan Usman bun Affan nin bɛɛ la anw bɛ ntɔnando la yan n'o ni silamɛw ye duguni foyi t'an kan tɔɔrɔ foyi t'an kan ni fitini nana o tɛ kɔn an na kun o nkalon ye Umaru fagacogo lajɛ bani Umaru birilen misiri la seli la fajiri la u ye seli dabila ka na biye cun alimami kɔ la k'a kɔ sɔgɔ fo k'a nugu sɔgɔ fajiri fɛ u nana ni Umaru ye so a sigarabaatɔ Umaru dalen u bɛ kan ka furajiw ni nɔnɔ kɛnɛ di Umaru ma k'a k'a min n'a y'a min sahabaw ko k'u ɲaga la furaji bɛ ka bɔ Umaru nugu fɛ biɲɛ min turula kɔ la o nugu sɔgɔ mais Umaru sera ka min fɔ a dalen sigara la ko ne ko fajiri in sera ka seli bilen wa Allahu akbar la ilaha illallah sadiri a bɛ sigara la mais a fagara a sɔgɔra fajiri min na arakan fɔlɔ kɛlɛ kɔ a tɔ ye arakan den kelen ye a sɔgɔlen ka mɔgɔ wɛrɛw faga kitabu dɔw ko mɔgɔ 70 dɔw ko mɔgɔ 7 fajiri kelen mais o kɛlen Umaru dalen sigara la ko fajiri in sera ka seli bilen wa cɛw bɛ diinɛ na quoi bilahi cɛw bɛ yen u k'a sera ka seli u ɲɛna ma kosɛbɛ
umar ka sala gara fa ko ade ma kum la duguma da ko lala ni ala yin duguma tirge la bin fa ni sakana umar sara nya fo e ngodo bi tola do bi bola ni min torala amo sora la jinna ni mun toraya olu ka barake u segola javatala ante rekli mtadi sidna ali كرم الله وجهه أصل لقلبي فقرت ودي مثل لا منافق يستل توي مثلكم كان بمرك كا كونشي اجور الله او كان ببنا اجور الله ربي فايدف إراك مثل الله او بكلو هي مثل الله قصولي يبقى فجننا هل باري الله قصوي هل باري على كسوي إيه تقول جنداي فاجم ميو كاكو تالا تاي مسير على كسوي لاني ندور بالا أتما على كسوي جون متاي على كمغول تايا ممنو تايا أما على كمغول بنيوم فقا أما مي على كونتي زوجاني منافقي على كدونو تاي amiyele asal le galibi dew hasan useni hasanu faga tugo niyo laje uya amuso nege ko janfa o ka furke janfa ka furaka che kono no asanu ay dumini ke dura ko muso ne kiyem ga dumunna ku fuy kuyem ga dumunna aku ko naga ko farja ko ati kono aku yi ala java ka kra java lolu mo koy wayem fa java ibrahim inner java ka fu java ngan dilli misa asalu saram man ko mina ni mami o kala ko don amin to nan dum na jena o tikesa saram min billahi tuy imam Hussein Kerbala uyo kumala tiga Kerbala ka kumala do bobrela ka tagara fogo dine bina ko lo sago sorola awga misri almami jeli kumala gulola bobrela ha karango jeli kumala gulola fa ntunandola hon l'islam we ala ko allah akbar samela ise bazika tu abe jare makon ala ta e aw na zugu jahili fasigu bina mitri bloqué atakira fe atala fe atakira to fe atawali fe atamaabo fe wa tora tuko awla o bela ko be ala ko nan skani nyon korofoni dabal jugula kabi seliyati jumabla dunya fe ko sele islamiyya o kuma be ko baya isra go soso Hussein ka klebana mala suryana Sheikh Abdul Qadir Jilani Baghdadi almami annana ya dugu ga toro kanyani faye dugu bla je dugu bedarala galoka amuso yere make ala fe lebele no ha tanyona amuso make krafe amuso masoi waluke muso banala pa kena foche anya me muso bi sote kabo chefu me chega sote o de Sheikh Abdul Qadir Jilani toro buyena fa muso bla ay muso to dugu kata kun kono pew bebe ka ngadala fo muso yi kudu barabania samadania gosu kiya shukani atale kumole ala ku he bugadali teme taso teme sasa ta ibu saki tora ki nyeni no maken amani ema nuwa kome ema kira kome wa ema waliu kome teme sasa o roba jina naso musu ko do fara toroka mina ju korole ako kabalo deguno toroka
ni koko gan bata wele kana men koko magwa ba to ya nu desara mina uba wele he bugadari koy bugadari o nao na bugadari he gisego ba he de waliwe ibara kirala na koy no nyina bara ba to ya be ti fuila Allah lak mana kafna gla qadriya tigidu mo ya mena ni cheni jogoy ki kle ki jogonya ha shidi ti nyongoti itaro aljine qadriya ni jenati gele de fanglende famu o boray shaga mad tiyani ayna madi wal weekend na mo addi kuna ka toro fa ya yare ni nga dodo ko eske ne shaga mad tiyan tanye ce ko ni we sirvige toro ka nyani wallahi ka de ku fakara kono kwata ti ce oni krap mi ñoñi de direct billahi ala dinna ni salatul fatih amin min gala wajulla اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وقدر الله عظيم على dinna ناي salatul fatih كما ما قرأتها كده kira adama kalwala o balla nyani ni toro ka dekuka faka saka semo o buida mala sunyana shagna ahmada maula nyoro sirviga akara sugodi o ya nyani ya ka toro ya ka kaso ke fa be mal kono ya farafle jamana bege kasola ka mine ka ducci ka kala no mbo ko do fuga ka do genge ka do digena nyama ka sosiri hadri ka juru siri sosiela ko siri do kumulla o bi diga kono ala kama ka zayo ci galoka glomina o fe ka shena mala mine ka ta kasola tienka o kuranu ka jenowe atato ko he mita jarabila jarabi do sa ngwe jarabi do je jarabi de ama flafo